Tarata février kalo tile 10 san 2026 an filɛbaw ni an lamɛnbaw Bamako cɛna muso tɛnku dugu bolobada dugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan minnu bɛ k'a lajɛ diɲɛ fantan naani aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma sunkalo ale labɛnw bɛ senna sugu kɔnɔnaw ko min ye feerefɛnw kɔni dasilen n'o ye nin waati in na maa minnu bɛ yen n'olu bɛ sugu kɔnɔ ani feerelikɛlaw u bɛɛ lajɛlen kɔni sɔnna min ma Bamako suguw kɔnɔ feerefɛn kɛlen don ka labɔli kɛ segukaw fɛ yen min ye sukaro tɔni 120,000 o de bɛna bila sen ka sukaro dilanyɔrɔ 2 min bɛ segukaw fɛ yen sukala ani N sukala minisiri Musa Galabu ale taara o lajɛ ɲinanzan sukaro feereli hukumu ale kɔnɔna na banbanci wale kabaw ka dogoyɔrɔ belebele Tumutu marabolo la wolomasiri tabaw y'a bɛɛ lajɛlen filenkolonci k'a da kolonci min ye jamana kɔnɔ lakanabaw ye mobili 57 taara ka di olu ma gardi ani polisi ko dɔ bɛ se ka fara baara kan cogo min na jamana kɔnɔna na kiiri bunakun kan kiiri taabolo kura yaasa ka se ka kiiri caya min ye Amadu Nuhu b'a wele ko Balobo Mayiga procureur Bamako cour d'appel la ale bɛna na ɲɛfɔli k'an ye o la sɔgɔmada in na Musa Mara ka kiiri ko cybercriminalité n'o ye Adama ka maaw y'a bila yɔrɔ min na cour d'appel fana ko o kelen don san kelen kaso san kelen k'o kɛ yafa ye a ma yaasa san kelen kɔnɔna na sa a na o kɛ kaso kɔni datugulen na maître Muntaka Tall n'o y'a ka sulandonba ye ko k'a ma sɔn ko ni camancɛ kiiriso n'o ye cour d'appel n'o ma sɔn k'a bɛ taa n'a ko ye cour suprême na ko fɔ Musa Mara ka bɔ kaso la kalo 7 kasoladon o kɔfɛ funangɛni san 15 o tora ji la segukaw fɛ yen a n'a ka so sebugukaw fɛ yen studio tamani maaw ye ɲɛfɔli kɛ o la dɔgɔtɔrɔ dɔ fana o y'a yira sa k'a fɔ ko ala y'ale porokoto ka bɔ fɛn dɔ bolo Bamako pont n'a bɛ fɔ ma ko quartier Mali pont o sanfɛla la dɔgɔtɔrɔkɛ yɛrɛ a na ɲɛfɔli kɛ an ye kɔkan kibaruya bɛ taa n'a ye Burukinakaw fɛ yen parti politiques cili o dagara ka ban min ye san fana ale ye tiɲɛniba kɛ jamana fan dɔw fana kɔnɔna na an na taa se olu fana ma fo ka taa se Faransikaw fɛ yen ani États-Unis sɔɔni sisan k'a bɛɛ lajɛlen walawala a bɛ faamuyali sɔrɔ a la cogo min Falaye Keyita ale bɛ min ye nɛgɛw la k'a fili bɔlɔlɔ sanfɛ ne ka kuma lase aw ma. bɛɛ lajɛlen folen no yan min ye jani sanfɛla la k'aw bɛɛ fo k'aw waleɲuman dɔn Falaye bamananw ko yɛrɛ wolo ani jamu bɛ wolo nka ani to a tɛ wolo dɛ kamalenkɔrɔ fana Falaye i kɛwale o de y'i jamu ye Adama Namakɔrɔ fɔma Ala ka hinɛ a la a ko yɛrɛ fɔ k'o tɛ waso ye Falaye maa ka ɲi kuma dɔ la i yɛrɛ da bi an bɛ mini ko su kora cogo o cogo Falaye dugu de bi jɛ o ye yelen ye o ye jɛlenya ye o ye tilennenya ye o ye Ala ka masaya ye Falaye suko ni dugusajɛ sɔgɔma in na wolomasiri tabaw n'u dɛmɛba n'o ye AES jamana 3 Mali Burkina Niger ale ni irisiw ka Africa Corps ko baara jumɛnw sigira sen kan nin waati laban in na irisilakaw ka ja min bɛ n'a fɔ ma ko RT ale ye munumunu salo kɛ ka nɔnfɔnda kɛ kɛlɛdagaw kɔnɔna na Mali Burkina Niger u ka kɛlɛkɛcɛw bɛ ka dɛmɛ ta ka don cogo min na ka ɲɛfɔli kɛ a la n'i ye ja in bugunatigɛ lajɛ Falaye a bɛ daminɛ ni anw ka général d'armée Asimi ye baara belebele minnu sigira sen kan Mali wolomasiri tabaw ni min ye kɛlɛ taabolo kura ni irisilakaw ka dɛmɛ hukumu kɔnɔna na ja in bɛ tali kɛ kalansenw baara kɛcogo drone wulikajɔw min ye AES jamanaw kɔnɔna na baaraba minnu sera ka kɛ ji dalen don olu sɛnɛ ka irisilakaw fɛ u ka jabɔ in na sa u y'a yira k'a fɔ ko yɛrɛma yira tɛ waso tɛ damayira kɛnɛ tɛ nka min ye baara mun kɛra yɛrɛwolo ni fasoden ɲumanw fɛ o dali don sɛnɛ na k'a yira k'a fɔ jamanaw bɛ yen olu ye san 10 kɛ u ma se ka min kɛ bi irisiw ni farafinna jamanaw ka bolo ni ɲɔgɔn na basigi bɛ ka na dɔɔni u yɛrɛ kɔni y'a yira sa waso tɛ k'a fɔ ko ka min ye k'a yira k'a fɔ k'u ye fɛn kɛ min ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ nka baara in kɔnɔna na ji dara minnu sɛnɛ kan kosɛbɛ n'o ye baara belebelebaw ye
utu kalo san 2023 u ni Mali wolomasiri tɛbɛbagaw ka wulikajɔ senfɛ Kidali ale sera ka dayɛlɛ o bolodi ɲɔgɔnma in o y'a yira sa k'a fɔ min ye irisiw ni malidenw ye Afrika kɔɔri kɛrɛnkɛrɛnnenya la ale ye dɛmɛw ta ka ɲɛsin an ka wolomasiri tɛbɛbagaw ma Kidali baara la tɛlɛ tɛ tɛlɛ ye kulugosi tɛ kulugosi ye wulikajɔ tɛ wulikajɔ ye min ye kunbɛli tɛ kunbɛli ye dugujukɔrɔmugubɔli tɛ dugujukɔrɔmugubɔli ye k'a daminɛ Gao ntɛnɛn na ka na se Anefis ma ka tila k'i kunda Kidali dugukɔnɔna ka baara minnu kɛra la u y'a bɛɛ lajɛlen wɛrɛntɛ o kɔfɛ u y'a yira k'u ma dan o ma koyi banbanciwale jugawale kɛbaw u ka fɛɛrɛ jugu u ka jan jugu u tun bɛ bingali minnu kɛ bi Mali kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ kɔni k'u ye taabolo falen o ma falen dɔwɛrɛ la sabula wolomasiri sabaw ka dagaw olu labɛnnen don k'u kɔnɔ kabi yɔrɔ jan sɔmi mana k'u ma gosi de bɛ ta ka ɲɛsin u ma o de y'a to u nana ta kɛ sa min ye tajita mobiliw ye ka ɲɛsin olu ma bolodi ɲɔgɔnma in ye nɔbɔ fana kɛrɛnkɛrɛnnenya la Nizɛrikaw fɛ yen Nizɛri bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ baliya minnu kɛra hali n'o y'a sɔrɔ Mali ɲɛmaw san daminɛ na u y'a yira sa k'a fɔ irisilakaw ka bolodi ɲɔgɔnma ani Mali ni ɲɔgɔn cɛ u sera ka nɔbɔ ko caman na san daminɛ na ɲɛmaw y'o fɔ min ye irisilakaw yɛrɛ ye u y'a yira sa ko Nizɛri fɛ yen baara caman sigira sen kan min ye cɛdenw bolo donni ye min ye cɛdenw labɛnni ye min ye kɛlɛ ɲɛfɔcogo ye dugukolo in yɛrɛ n'o ye Nizɛri ye ale ka bon cogo min baara bɛ se ka k'o la cogo min na nka fɛn kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ yen n'o ma tɛmɛ maa si kan janvier kalo tile 29 san 2026 banbanciwale jugawale kɛba maa 40 olu de wulila k'u b'u kunda min ye Ɲame ale pankuru jigi kɛnɛ kan min ye irisilakaw ka sɔrɔdasiw ye u jɔyɔrɔ bonyana o la kosɛbɛ banbanciwale kɛba maa 20 u y'olu bɔnɛ u ni na u ni Nizɛri sɔrɔdasiw maramafɛnw motow minɛn wɛrɛw min ye doni girimanw ye n'o ye lansorokɛtiw ye u y'u bolo da nin bɛɛ lajɛlen kan a nɔgɔnin fɛ Nizɛri jamanakuntigi n'o ye Abdramani Tchani ye ani Nizɛri wolomasiri tɛbɛbagaw ka minisiri n'o ye Modi Salu ye olu yɛrɛ nana kɛnɛ kan ka na min ye sɔrɔdasi ninnu fo irisiw taw ale ni Nizɛri taw wulikajɔ ni baara ale kɛcogo ɲuman na Burkinakaw fɛ min ye irisiw ka sɔrɔdasiw ye kibaruya ɲuman dili sɔrɔdasiw labɛnni u bolo doni Nizɛri wolomasiri tɛbɛbagaw yɛrɛ y'a yira sa ko 100 sirada la 74 olu y'o de minɛ u ka dugukolo la bi dugu 400 ka taa se dugu 400 ka taa se dugu 500 ma o bɛɛ lajɛlen bɛ Burkina sɔrɔdasiw ka yamaruya kɔnɔna na bi ala ni u ni irisilakaw ka bolokajɔ ja in na fana irisilakaw y'a yira k'a fɔ olu ka bolodi ɲɔgɔnma u bɛ kibaruya di u bɛ minɛnw di nka minɛn minnu filɛ nin ye jamana ninnu yɛrɛ de bɛ wari don minɛn ninnu na k'u san irisilakaw olu bɛ sɔn min ma u yɛrɛ ka na maaw dege a baara kɛcogo la ka na maaw dege kɛlɛ kɛcogo la o de la bi Mali Burkina Nizɛri min ye Afrika kɔɔri ye a nɔ k'a bɛ ka ye nɔ ye min don k'a dogolen tɛ a ka ɲi dugudenw da olu de ka se k'a fɔ dugu yɔrɔja caman bɛ bi olu lakanalen don jamana ninnu kɔnɔna na bi min ye yɔrɔ belebeleba olu caman lakananen don fɛɛrɛ ni dabali kura minnu sigira ka minɛn kuraw sigi sen kan o baara bɛ se ka kɛ cogo min Afrika kɔɔri a ko o fana bɛna boloda n'Ala sɔnna a ma don nataw la o fɛɛrɛ kuraw o wulikajɔ kuraw ka ɲɛsin banbanciwale jugawale kɛbaw ma fana bɛ ka nɔnfɛn kura minnu bɔ k'o bɛna yira bɛɛ lajɛlen na i n'a fɔ u ye nin ja ninnu olu yira cogo min Falaye nin ye ɲinini ye Afrika kɔɔri ni ale ye sɔrɔdasiw ye irisilakaw tɔgɔ la u ye jateminɛ minnu kɛ u yɛrɛ ka baara n'u ka wulikajɔ la an ka jamanaw kɔnɔ nin waati labanw na k'a fanba ye min ye o ye k'an yɛrɛ bolo don Falaye olu bɛ ka jate min bɔ waati bɛna se u taa waati bɛ se yan'u ka taa minɛn minnu filɛ u sogolo yɔrɔw u labɛn yɔrɔw drone dɔw bɛ yen blende dɔw bɛ yen kisɛ dɔw bɛ yen k'olu masiw n'o dilanyɔrɔ n'o usines ka sigi an yɛrɛ ka jamanaw kɔnɔ Falaye an yɛrɛ k'an jija an kolo la n'an y'an sɛmɛ olu la ka wuli k'an jɔ an k'a dɔn ko n'i ye dunankɛ tenbaraba ye don dɔ la Falaye don dɔ la i b'a tɔbaraba fana ye. Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bɛ dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la ka daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn
aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ kɔnti la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛbɔ yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter sama mɔnɛ i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye aw bisimila hôtel lafiya la n'i ko hôtel lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel lafiya hôtel lafiya ale filɛ nin Sevare bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel lafiya référence do. lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa client fala ye wolomasiri tabaw ka dagatigi n'o ye baro kɛlɛtigi ye ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo ka sɔrɔdasiw ka wulikajɔ ni pankuru ye duguma ani sanfɛ min ye lere marabolo kɔnɔna na Tɔnbɔkutu kɔnɔna na fala ye banbanciwale n'u ka wale kɛbaaw kun kɛlen ka taa minanjuguba dɔw dogo min ye u ka bololabaara n'u ka wulikajɔ bɛ kɛ ni minan min ye duguni ncinin dɔ kɔnɔna n'a fɔ ma ko El Sarabo minan ninnu taji tun bɛ a la u ka maramafɛnw tun b'a la marafakisɛw tun b'a la yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenw tun b'u bolo dugujukɔrɔmuguw b'o dilan yɔrɔ min na ka tila k'u ka balo suyɛnniw ka t'olu bila ye armée ale ye nin bɛɛ lajɛlen jateminɛ ka wulikajɔ kɛ kɛlɛkɛcɛw bilalen duguma tuma min ye minan ninnu ye u y'a bɛɛ lajɛlen ɲɔɲɔ ni avion ye fala ye cɛ minnu bɔra k'u bɛ duuru don fiyɛ o y'a sɔrɔ u lamininen don armée kɛlɛkɛcɛw ye olu tɔw bɛɛ lajɛlen lase baro kɛlɛtigi ko sa ko k'a fɔ bɛɛ lajɛlen na hakilisigi ni basigi maaw ko k'u taala ye wolomasiri tabaw ka wulikajɔ ni cɛsiri bɛ sen na kunun ko min ye armée ye Kayi marabolo kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Ɲorokaw fɛ yen baara wulikajɔ kura o daminɛna ye ni kɛlɛkɛcɛw ye kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ dugumana na n'u bɛ ka mɔmɔli kɛ siraw kan yaasa k'a lajɛ maanifiw bɛ yɔrɔ minnu na a yirala sa k'a fɔ min ye Jean-Élisée Dabo ye n'ale ye wolomasiri tabaw ka dagatigi danga ye fala ye ale yɛrɛ bɛ Kayi mara kɔnɔna ni waati na kɛlɛkɛcɛ fɛn bɛ Kayikaw fɛ yen n'olu bɛ Mamadu Lamini Dramé ka kan kɔnɔna na a n'olu bɛɛ lajɛlen masala kabini kunna siniko sisan baara min bɛ sen na o ye Kayi larawulili wo misɛnnin wo kunbaw ye ka taa don olu bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ni min bɔr'o la don nataw la an n'o da tulo kan Bamakɔ yan maa minnu bɛ yen n'olu kan k'u janto dugu kɔnɔnaw olu lakana na Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ olu ka minisiri n'o ye général de division Dawudu Ali Mohamedi nin ye kunun ko ntɛnɛn min ye garde kan kɔnɔna na polisilakaw fɛ yen ale ye mɔbiliw ta ka di mɔbili 57 kɛrɛnkɛrɛnnenya polisiw ka kalanso min tɔgɔ dalen don Amadu Ture la n'u b'a wele ko Gandi wolomasiri tabaw olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen
minan mun dilen filɛ nin n'o ye kamiyɔn 57 ye fala ye k'a bɛɛ la saka bɔra jamana yɛrɛ kun garde national ni polisi a bɛna na a dir'olu de ma yaasa u ka se ka wuli ka jɔ ni cɛsiri kɛ don nataw la Dawudu y'a yira sa k'a fɔ basigi ni lafiya min ɲininen don min ye minantaw ni baaraba minnu bɛ yen n'olu bɛ k'u bolo ni na se ka kɛ jɔyɔrɔba ye o ko hukumu kɔnɔna na Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen wa halisa ko min ye minan wɛrɛw ye olu fana bɛ sira la ka na fara ninnu fana kan baara bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min Kiri Bunakun ka fala ye kunungo min ye Mali jabaranin na procureur min bɛ n'ale bɛ Bamakɔ cour d'appel kunna ni o ye Amadu n'an b'a wele ko Balogo Gindo a ye ɲɛfɔli kɛ kiiri falen minnu kɛra a ko sisan min ye Bamako ye ale ka kiiri so Segu b'a naga kɔrɔ min ye Sikaso b'a naga kɔrɔ san tɛmɛnenw na baara tun bɛ kɛ cogo di fala yi ni cour d'assises sigira sen kan maa minnu nɔ minɛlen don Sikaso ni Bamako ani Segu olu bɛɛ lajɛlen ka kiiri o tun bɛna na kɛ Bamako yan yɛlɛma min donna a la sisan o ye k'a fɔ Bamako yan sa u ye chambre belebeleba dɔw de sigi a fɔ ma ko chambre criminelle n'o bɛ tali kɛ dunko juguya ni yuruguyurugu kɛlɛli la chambre min fana bɛ yen n'o ye maa gansanw olu ka kiiri tigɛli ye maa minnu bɛ yen n'u bɛ bamancɛ wale ni ninjuguya wale fana kɛ olu fana ka kiiri bulon fana bɛ sigi o sen tɛ kiiri min yɛrɛ bɛ kɛ kuma bɛɛ yaasa kasoladenw minnu bɛ yen olu ka sɛbɛnw kana na mɛn kiiri tigilamɔgɔw bolo an ka sigidaw la fala ye a ko sa kɔni min ye cour d'appel la don o don kiiri tigɛ de bɛ yen yaasa kasogo bɛ se ka ban cogo min wa Bamako bɛ a jija a yɛrɛ ye cogo min Segu fana bɛ kiiri sigi ten Sikaso fana bɛ kiiri sigi ten sabula olu fila o de bɛ ale ka yamaruya kɔnɔna na n'o ye Bamakɔ cour d'appel ye Amadu n'u b'a wele ko Balogo Gindo fala ye a ko fana ko nin waati in fana na kiiri ye yɛlɛma min kɛ kiiri ye baara minnu kɛ o bɛna n'a to maa caman fana ka se k'i ka hakɛ ɲini ka dafa sabula fɔlɔ ni kiiri kun kɛra cour d'assises la welewelema da cogoya foyi kun tɛ maaw bolo wa min ye baara yɛrɛ k'a kɛkunba ye min ye kasobo falen don cogo min dɔ bɛ se ka bɔ o la cogo min na cour d'appel kelen in kɔnɔna na kunungo fala ye u ye jaabi bɔ k'a yira sa k'a fɔ min ye Musa Mara ye n'ale tun ye laɲini kɛ ko kiiri min tigɛra Adama Kulubali n'a ka mɔgɔw fɛ cybercriminalité la k'a ma jɛn n'o ye min ye cour d'appel ye ale ko o bɛ to a nɔ na san kelen kaso san kelen n'o ye sirisi ye o juru bɛ don a la min ye baara ye k'olu b'a to o cogo la i n'a fɔ cybercriminalité y'a kɛ cogo min na Maître Muntaka Tall ni ale ye Musa Mara ka soladonba ye a ko kunungo min ye Bamakɔ cour d'appel la n'o ye ntɛnɛn février kalo tile 9 san 2026 ko kiiri tigilamaw y'a yira sa k'a fɔ ko Musa Mara kan ka kaso kɛ san kelen kaso san kelen juru ko nin dutigi ko nin y'a kalo 7 ye a bɛ kaso la a tɛ se ka taa ka so ko min ye baarakɛyɔrɔ ɲɛmaaba don min ye ale Maître Muntaka Tall ye a tɛna sɔn kiiri in jaabi ma cogoya si la ko bi sɔgɔmada in na n'Ala sɔnna a ma a bɛ wuli ka se cour suprême fana na ka taa laɲini kɛ nɛgɛ tigɛyɔrɔ ye fanda ye ko fɔ Musa Mara ka bila ka taa ka so Muntaka Tall ka laseli la a y'a yira fana k'a fɔ se fɛn fɛn bɛ a ye a n'o bila sen kan sen ye Musa Mara bɛ se ka bila cogo min na ko ni Ala n'a kira sɔnna a ma ko même Musa Mara filɛ nin fala ye ale ka kuma don ko kɔni dalen don a ka kasobo na ko bɛ se ka sunɔgɔ ko yalama ko bɛɛ bɛ ten bi wa a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye kiiri ye kiiri min bɛ ka tigɛ an ka jamana kɔnɔ bi fala ye ko Ala ka hakili ɲuman di bɛɛ lajɛlen ma Maître Cheikh Tall ale de ye sɛbɛn fa siri soladonbaga don Maître Musa Mara premier ministre kɔrɔ o ka yamaruya kɔnɔna na a ye nin bataki in kɛ k'a ci an ma wa fana a b'a ka bɔlɔlɔ siraw bɛɛ lajɛlen kan Gawokaw fɛ yen bin kɛra maa dɔw kan olu tun bɛ ka bɔ Fɔrigo nin kalo in tile 8 k'u kunda min ye olu ka Soni Albert dɔgɔ kan min ye katakata n'u ye o tun b'o de kɔnɔna na ka taa sugu in na sa u minɛna sa maa minnu fɛ n'o ye jɛkulu marafatigi lakodɔnbaliw ye maa ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen jiginna ka b'u ka mobili kɔnɔ u ka moto taxi kɔnɔna na k'u da u disi kan téléphone portable ni musaka ni fɛn bɛ maa min bolo u y'olu bɛɛ lajɛlen minɛ ka taa n'u ye maa kɔni ni ma to waleya in senfɛ nka u ka musakaw bɛɛ lajɛlen kɔni u taara n'o ye wulikajɔ ni cɛsiri ko sɔrɔsilakaw ka dɔ fara o kan halisa Gawo ale marabolo ni a tɛnkudugu la denmisɛnnin funankɛni san 15 o de su taara ye Sebugukaw fɛ Segu danganda ale masuruna la seere minnu n'olu ye waleya in kɛra olu ɲɛna u ko kamalennin nɛgɛ kanɲɛ 12 waati a n'a ka so de taara k'a bɛ taa so k'o danganda la o dugusajɛ ale ni so 2 bɛɛ lajɛlen su taara ye ale kɔni su donna danganda in na ye Segukaw olu fɛ yen dɔgɔtɔrɔ dɔ a y'a yira sa k'a fɔ ko ale tun bɛ Bamako pont kan n'o ye pont 2nan an b'a fɔ o ma ko quartier Mali pont n'a bɛ fɔ ko pont FAD
a yɛrɛ nana ɲɛfɔli k'an ye waleya min y'a sɔrɔ ani ko min kɛra a la an ka jɛ k'a ka laseliw lamɛn. Donc o y'a sɔrɔ dibi donna an wula kunu accident mun kɛra pont sanfɛ n'a tigi tun bɛ moto la pont fad 19h 18h40 wagati donc o y'a sɔrɔ dibi donna dɔɔni voilà ne ye dɔgɔtɔrɔ don n bɛ bɔ ka video kɛ parce que fɛn caman bɛ kɛ pont sanfɛ n'a ma k'i yɛrɛ la i t'i da la. N tun bɛ moto de la n bɛ bɔra n ka chantier la n sera pont camancɛ la n tɛ bolila kosɛbɛ yɛrɛ dibi nana don ɲɛkɔrɔ fɛn dɔ ye n sama donc a ye n sama n bolo ma n bɛ tila ka image yira ka a ye n sama ni fanga ye donc moto ye ɲɛsin ba ma ka bar kelen kari mɔgɔ tɛ n kɔ mɔgɔ tɛ n ɲɛ donc n bɛ bɔ mun kalama ɲɛ bɛ n bolo b'a bolo mɛ tasuma yɛrɛ wulila ale yɛrɛ bolo la finman don donc ne kɔni ale kɔni taara sa mɛ ne nana gosi nɛgɛ kun ka nɛgɛ bari kari donc moto binna ne yɛrɛ binna ka moto ɲɛfɛla bɛɛ kari donc n yɛrɛ ma foyi ye n bɔra mun kalama moto taxi tigi dɔw de nana k'i jɔ ko mon père k'a kɛra di n ko n ko ne yɛrɛ ma dɔn nin kɛra cogo min ko fɛn ma s'i ma n ko fɛn kɔni sera a ma n ma sɔn k'a ɲɛfɔ ye sa donc o ka sɔrɔ ka moto faga o y'a sɔrɔ moto wulilen don donc o kumana n fɛ tuma min de n sɔrɔla ka yeli kɛ o tuma bon n b'a fɔ parce que fɛn caman bɛ kɛ pont sanfɛ n'a ma k'i la i tɛ se ka fɔ ko tiɲɛ don donc moto kɛni ɲɛfɛla bɛɛ tiɲɛna n b'a images bila aw b'a ye donc ale ye n dɛmɛ ka yɔrɔ sécuriser a ye moto lawuli jakarta de don ka moto ɲɛfɛla tile mais o bɛɛ la a tɛ se ka tile parce que a ye sama ni fanga mun ye a ka bɔ hakili ma hali n'i ye moto renfler k'i ɲɛsin ba ma a fanga t'o bɔ mais ne kɛ ni bolo bila a bolo parce que bɛ komi tasuma de donna ale yɛrɛ bolo la voilà en tout cas n bɛ bɔ mun kalama ɲɛ bɛ ɲɛsilen bɛ ba ma ka n bɔ sira fɛ ka ɲɛsin ba ma donc ne yɛrɛ wulila n ma fɛn fɔ donc a ye moto redresser n ye moto bɔ pont camancɛ fo réparateur minnu bɛ dugu ma n taara moto d'olu ma olu ko mɛ ko dɔgɔtɔrɔ ko nin fɛn juguyara dɛ ne kɔni ma dɔn nin kɛra cogo n ma sɔn ka fɛn ɲɛfɔ olu ye donc olu ye moto ta ka redresser mais halisa moto ma redresser n bɛ tila ka image bila ye donc n bɛ mun fɔ dɔrɔn mɔgɔ m'a fɔ ko accident tɛ kɛ pont sanfɛ dɛ mais n bɛ mun fɔ mɔgɔw ye fɛn jugu de bɛ pont sanfɛ parce que n'a ma k'i la i tɛ se k'a fɔ ko nin don nin kɛra ne yɛrɛ dɔgɔtɔrɔ la ne yɛrɛ ye docteur ye nin kɛra ne yɛrɛ la fiɲɛ man ta ni mɔgɔ ma se ɲɔgɔn ma mais fɛn de ye sama n bolo la a ye n kini bolo mun filɛ nin ye a y'a wagasi i ma wagasi n'o ye voilà wagasida filɛ nin ye ka funu bolokɔnɔni ninnu bɛɛ wagasi la ani n bolo muscle minnu bɛ sanfɛ n'u b'a fɔ ko biceps brachial donc o fununa maintenant mun fana bɔ jukɔrɔ n'a fɔra a ma ko muscle brachio radial o fana fununa ani fasa mun bɛ yen o fasa fununa n bɛ tila ka image bila o la a b'a ye donc ni fɛn yɛrɛ tɛ ni fanga tɛ o muscle tɛ se k'a fɔ k'a bɛ sama i ye doni ta cogo cogo muscle tɛ se ka sama ou bien ka fɛn fo ka funu voilà funu kɔni jiginna mais halisa fɛn bɛ n tɛgɛ la voilà donc n b'a yira aw la aw k'a faamu
bolo fununen do namura kuma tɛ dɛ dɔgɔtɔrɔ ka kuma do voilà kuma ye fɛn de b'a la bolo fununenba do nin ye main droite de ye kini bolo a ye samaw de ma komi o de tun bɛ poignet la voilà donc k'a yira mɔgɔw la hadamaden i bɛ fɛn fɛn kɛ diɲɛlatigɛ kɔnɔ i bɛ ɲuman kɛ o ye fɔlɔ ye filanan bangebagaw barika ɲini fɔlɔ o ye ala ye i bɛ ala bato ka ala kira bato vraiment ala de bɛ mɔgɔ kisi ni fɛn kuntan ninnu ma et puis i bɛ ɲuman kɛ o kɔfɛ i b'i ko yiriw la dɛ i bɛ ko yiriw la mɔgɔ bɛ jigin ba kɔnɔ ne b'a fɔ bi kunun fɛn fɛn ye ne ye n bɛ kuma ni a y'a ɲɛ réseau kan o b'a dɔn a kɛra cogo min. Ayiwa fala an bɛ se min fara nin kan an b'a dɔn k'a fɔ waati dɔ la an tun bɛ kiledu la an delila ka Sedu Jara kɔntrɔn Sedu ka bɔ Ngomi an delila k'a wele a ko a ma ko dugu tɛ sigi ten fala ye bangi tɛ dayɛlɛ ten kan tɛ sigi ten jɛrɛ tɛ kɛ ten foyi tɛ yen ni labɛn dɔ tɛ kɛ a don a ko min ye suta dunun ye jinɛ sokala don jinɛ sokala min don a bolofaraw sigilen don ka Bamakɔ lamini Katikaw ka sanafara Kati sira la dunfin Mama Yira a n'a tɔw a y'i da don nin bɛɛ lajɛlen na fala ye sɔncogo de bɛ u la wa ko ninnu tɛ kɛ ten n'i ma fili fana n'i ma ɲina pɔn min filɛ nin ye ni ko ye cɛ in sɔrɔ dɔgɔtɔrɔ sɔrɔ pɔn min sanfɛ fala ye o pɔn fana dilan waati Bamakɔ yan Bamakɔkaw tulo bɛ n na Balabukaw tulo bɛ n na quartier Malikaw tulo bɛ n na denmisɛnnin tunu min kɛra sen fɛ a ma bɔ foyi fɛ waati min na u bɛ pɔn pied ninnu jɔ sen minnu filɛ duguma nin ye fala ye a waati fo journal y'a sɛbɛn ka ja dɔw ladege kɛ k'a yira denmisɛnninw kunkolo donnen don pɔn pied kɔnɔna na u bɛ k'a mun bi anw ka lakɔlɔsili la fala ye kɔsa in na muso dɔ su bɔra suta dunu n'o ye Misabugu pɔn ye an selen ye fala an ye jateminɛ min kɛ a n'an ye lakɔlɔsili min kɛ u ka laadatigiw ɲini u ka sɔnni kɛ fɛn o fɛn bɛ se ka kɛ ɲɛmɔgɔw k'u sigi ten olu yɛrɛ bɛ sɔrɔdasi ye sɔrɔdasikanw bɛɛ lajɛlen n'u tana don sɔrɔdasikanw fana ma sigi ten wa dugu fana tɛ sigi ten yɔrɔba tɛ dilan ten tanaw ni fɛn minnu b'a la fala ye u ka wuli ne kɔni bɛ se ka u bilasira ni min ye o ye Ngomi Sedu ye Sedu Jara kɔntrɔn Sedu a bɛ Ngomi filanan ye mun ye fala ye Sikɔrɔni Tarawelelakaw suta dunu sɔncogo olu b'o dɔn o baara ye olu ta ye wa an b'a fɔ maaw fana ɲɛna ni maa y'aw nɛgɛ k'aw ka taa saga fili ji la aw ka taa ba fili ji la aw ka taa nɔnɔkɛnɛ kɛ ji la aw ma saraka bɔ dɛ a kɛcogo bɛ yen a baara kɛcogo bɛ yen a saraka bɔcogo bɛ yen a jilafɛnw kɛcogo bɛ yen fala ye n bɛ dan ye bi sabula kuma bɛɛ tɛ fɔ an ka cɛkɔrɔbaw ko ten n'an bɔr'o la sunkalo ale bɛ ka surunya fala ye k'a fɔ sunkalo yɛrɛ si ma ɲɛna a sera ka ban sabula sini kunɲɔgɔn tɛ yan kalo tile 18 walima tile 19 o la sugu kɔnɔna na bi ko feerefɛnw caman bɛ yen min ye Bamakɔ sugu kɛrɛnkɛrɛnnenw Bamakɔ Bozola Lampanin kɔrɔ ka taa se Medinɛkurakaw fɛ yen ma ko min ye maaw mago bɛ jɔ fɛn minnu na sugu kɔnɔna na k'u caman baden nalen don bi min ye sukaro ye ale bɛ 4,900 na bɔrɔ min ye kilo 50 ye kilo litiri 20 o bɛ 4,000 na min ye sukaro ye ale kilo 5 o bɛ 2,500 la bi Bamakɔ ale kɔnɔna na sugu minnu na sa o ye Bozola Lampanin kɔrɔla ye sɛgɛsɛgɛli ni wulikajɔ min ye studio tamani maaw ye olu ye wulikajɔ kɛ k'a yira sa k'a fɔ ko sɔngɔw basigilen don kosɛbɛ Medinɛkura sugu maaw fana maa minnu bɛ taa ta olu fɛ grossistes la olu fana y'a yira kɔni k'a fɔ nin waati in kɔni na jɔn ko ala minɛnw bɛ yen fala y'a tɔ tora wariko ye
min ye sannikɛlaw ye ale ni feerelikɛlaw sannikɛlaw ka lafasa jɛkulu n'o ye asikoma ye o ɲɛma kuma dira ale ma studio tamani sanfɛ n'o ye abdulwahabu jagite a ko minɛnw kɔni tiɲɛ yɛrɛ la u bɛ yen nka olu ye lakɔlɔsili kɛ ko fɛn min bɛ yen ko dɔ kun farala o sɔngɔ kan n'o ye 40 ye o ye sogo ye wa a y'a yira fana k'a fɔ ko ɲɛmaw ka wuli ka jɔ kɛ sɔngɔ ninnu ka se ka to o cogo la min ye tulu kɔni ye ale litiri 1 240 sukaro o bɛ sɔrɔ 120 130 o bɛ sɔrɔ o la wa ko ɲɛmaw ka dɔ fara halisa wuli ka jɔ ni cɛsiri kan yaasa minɛn ninnu bɛ se ka to o cogoya la cogo min na o hukumu kelen kɔnɔna na fala ye min ye segukaw fɛ yen sukaro ale baara mun bɛ kɛ san kɔnɔna na san 2025 san 2026 kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'o baaraw kurumokari la kabini alamisa tɛmɛnen minisiri min bɛ jagoko kunna tɔni 120 sukaro la o de bɛna bɔ ɲinan ka feere mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen na sukala ni ɛni sukala min ye musa alasani jalo musa galabu ale taara olu ka kɛnɛ kan ka t'olu lajɛ nbɛwanikaw fɛ yen ale ni seriwalakaw fɛ yen ka se k'i ɲɛ da olu ka ɲɔnɔ marabolo la ka tila k'a fɔ sa ko min ye baara kɛcogo ɲuman ani minɛn minnu bɛ yen n'o ye olu kan ka baara ninnu kɛ sukalo kɔnɔ k'olu bɛna sigi sen kelen kan sisan an bɛ te fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na don maninkalakaw olu fɛ yen. bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa client fala ye an bɛ taa maninkala kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ taa sajola cercle kɔnɔna na sajola ale cercle kɔnɔ commune dɔ bɛ yen a bɛ fɔ a ma ko jalafara commune maire de ko ale kalekan ye dugudenw bɛ se ka lafiya ale ka dugu la min ye dugu 39 de bɛ fala ye dugu 39 in na dugu 5 olu bɛ kulu sanfɛla la Seydou Sakɔ ni ale jalafara commune maire ye fala ye a ko fo ka ji di o dugu 5 de ma n'o y'a sɔrɔ an ye ji minikaw olu ka ji o baara bɔ o kɔfɛ an ye dabikɔlɔnkaw ta bɔ bi an bɛ taa Guma forage min bɛ ka jɔ Guma fala ye ale ye mètre 85 janya ye maire y'a yira sa k'a fɔ ko min ye jalafara commune yɛrɛ kɔnɔna n'o ye Seydou Sakɔ ye ko minɛnw bɛɛ lajɛlen olu bɛna taa dugu ninnu bɛɛ lajɛlen sɔrɔ yaasa ka se ka taa plomberie kɛ dugu 5 in bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ji bɛ se ka sɔrɔ cogo min fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen na tigɛ sa pompe kɔlɔn ka se ka ji fana lataa maaw ka du kɔnɔ sabula nin dugu 5 fala ye n'o ye jimini ye dabikɔlɔn ale ni Guma ka taa fara Tumbu kan ninnu bɛɛ lajɛlen yɔrɔw ye fala ye u ma deli ka ji sanuman sɔrɔ han wa u ka yɔrɔw u bɛ kulu sanfɛla de la o de la jalafara maire n'u kɛlen ka kuma ka sigi n'o ye Seydou Sakɔ ye a ko fo dugu ninnu bɛɛ lajɛlen ka ji sɔrɔ bi na min ye jalafara yɛrɛ commune kɔnɔna na dugu 39 de bɛ fala ye nin dugu 5 minnu filɛ nin kulu sanfɛla la n'o olu ka ji baara bɛ ka kɛ maire ko n'o olu ta banna a tɔ bɛna to dugu 10 de ye minnu ka ji o kan ka sigi maa min bɛ nin baara kunna ye conseiller yɛrɛ tɔgɔ la n'o ye mairilakaw tɔgɔ la ye o ye Doko Kante ale yɛrɛ maire ka conseiller dugu 5 in duguden dɔ fana ye ale yɛrɛ ye kulu sanfɛla la jalafarakaw fɛ yen o la sa maire yɛrɛ ni ala sɔnna ma fala ye a ko minɛn tɔ bɛɛ lajɛlen kɔni bi ni sini o bɛna taa kurubokarili kɔni tɛna se ka kɛ sabula sunkalo bɛna don nka min ye sunkalo mana tɛmɛ a commune a dugu 5 bɛɛ lajɛlen cérémonie de inauguration bɛna taa k'a la nka baara kɔni a bɛna fɛn sugu bɛɛ kɛ nin waati in na minɛnw bɛ se cogo o cogo yaasa dugu ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sigi sen kan wa jalafara commune n'o ye Seydou Sakɔ ye nin t'a siɲɛ fɔlɔ yɛrɛ fala ye mairilakaw yɛrɛ fɛ yen mairie yɛrɛ kɔnɔna na a y'u ka mairie ci k'a jɔ kura ye de dɔgɔtɔrɔso min ye ekɔlisow ye ka baaraw sigi sen kan yaasa jalafara yɛrɛ bɛ se ka yɛrɛ ka tɔnɔ sɔrɔ cogo min
wa ale ka fɛn bɛɛ fala ye dugudenw de bɛ wele han a bɛ denmisɛnninw ka tɔn wele a bɛ musow ka tɔn wele kabilatigiw dugutigiw dugu ti taa maa minnu kɔ a b'a bɛɛ lajɛlen wele jagokɛla fara baarakɛla kan fɛn fɛn bɛ yen a bɛna b'aw sigi ka kuma kelen kelen o la décision bɛ sɔrɔ ka taa mairie kɔnɔna na sabula mairie la duguladenw olu de y'a sigi a kɔni ko ni ala sɔnn'a ma dugu 39 in a tɔ tora 10 min ye u bɛna na jibondon dilan olu fana na sabula ji sanuma o de ka ɲi wa ni ji sɔrɔla fala ye maire ko k'u jija u ka ji in tɔnɔ bɔ dɛ ji b'an bolo miniji koliji an kana dan o ma dɛ an ka baaraw kɛ ni ji ye min bɛ se ka an yɛrɛ nafa sabula mairie b'a di a dikunba ye o ye baara ka se ka kɛ ka ɲɛ n'ala sɔnn'a ma min ye nin ko in ye sini an na taa tunbukaw fana fɛ yen ni ɲɔgɔnna fana baara bɛ ka kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ɲɛfɔli wɛrɛw an na o kɛ halisa an bɛ to maninkala kɔnɔna na fala ye narena an bɛ taa ale arrondissement kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la balan kɔmɔnakaw fɛ yen min ye saliya keta ye ale bɛ ka baara minnu kɛ anw y'a kun fɔlɔ lajɛ bi ye a kun filanan ye fala ye denmisɛnw ka sɔn baara ma bani bɛɛ ka sɔn i ka sigida la bani bɛɛ ka da i yɛrɛ la n'an ye cɛsiri kɛ sisan an bɛ nɔbɔ ko la saliya keta an ka taga ale fana ka baara lajɛ pour que k'a yira mɔgɔ la an bɛ ka min fɔ tiɲɛ don ni ala sɔnn'a ma an ka taa kiri minnu lajɛ k'a yira mɔgɔw la inshallah inshallah hali fɔlɔ an bɛna taa kiri minnu yira o la sisan parce que baara bɛɛ ni a minɛn de don n'an bɛ fɛn fɛn kɛ an bɛ o ɲɛ yɛrɛ de fɔ inshallah mais hali fɔlɔ an b'aw fo i n'a fɔ an y'a fɔ a ye cogo min na sali an ka ayiwa furasi nin yɛrɛ bɛ yan nɔ de ayiwa nin fana ye ji tatɔ ye damafɛla mɔgɔw bɛ na nin ta ka taa na ka taa parce que adamadenya yɛrɛ taala ye ji de ayiwa an b'aw bɛɛ fo o la ni ala sɔnna ma furasi nin yɛrɛ fɛn ye yan nɔ de i n'a fɔ an ɲɛ bɛ baarakɛla cogo min na mɔgɔw kɔni bɛ tilen ka na ji nin ta ka taa n'a ye damafɛ la voilà hali ni a sɔrɔ wari caman tɛ dɔ la mais a bɛ adamadenw fana mako ɲɛ inshallah o la hali fɔlɔ an bɛna minɛn tɔw lajɛ n'ala sɔnna aw ye nabɔ fɔ ye cogo min na baara bɛɛ ni a minɛn de don ka da kan ko manden n'i ko ko min don an bɛ tiɲɛ de fɔ manden fɔ yɛrɛ mako bɛ tiɲɛ de la ka taa publicité fu kɛ ten tiɲɛ tɛ ko min na i tɛ sɔn n'o ma hakili la an ye gilasi ko min fɔ aw ye an donna usine kɔnɔ nin y'a kɔfɛla de ye sani e ka nin kilimu ninnu de bɛ baara kɛ la wa donc ninnu de bɛ gilasi former ninnu de bɛ gilasi former pour que a kɛ teliya n'an taala o ka bon ni ɲɔgɔn ye nin ye D min ye nin ye 1 ye min ye o capacité tɛ kelen ye nin fana ye 1 ye min ye mais nin fana ye D de nin ye D de nin ye D min ye a tɔ filɛ kɔfɛ yan ok maintenant moteur dɔ de bɛ nin baarakɛlaw wele yan moteur de b'a baara kɛ an bɛ baara kɛ o moteur de filɛ yan fila la o moteur de sigilen donc ne bɛ si ka wuli ayiwa n'ala sɔnna an bɛ nin bɛɛ yira aw la inshallah dɔ fana bɛ yan nɔ ayiwa hali fɔlɔ an n'a fɔ hinɛ man tɛ wuya fɔlɔ han manden fɔ bɛɛ tɛ wuya fɔlɔ mɔgɔ ye ayiwa hali fɔlɔ nin ye mansin ninnu tɔ le donc ni groupe nin wuli ale bɛ ninnu bila ka fɛn ninnu glacer ayiwa basi tɛ ayiwa an b'aw bɛɛ fo alima dɔ i n'a fɔ a y'a fɔ a ye cogo min na an ye mansin minnu yira aw la ni ala sɔnna ni moteur de bɛ ale la wuli la i n'a fɔ an ɲɛ bɛ moteur na cogo min na voilà su ni tile 24 sur 24 o de la glace tɛ ban yan an ka a lajɛ seli kan i se ka fɛn kɛ donc ni moteur de bɛ fɛn ninnu na ni moteur de b'a la fara ninnu bɛ nin kɔnɔ ji de b'a kɔnɔ mais a bɛ boli 24 heures sur 24 pour que moteur kana chauffer quoi ji sigi ko o de quoi gasoil b'a bɛ essence gasoil de don fini tile b'a bɛ yan bon a yɛrɛ bɛ to ko seereya i tɛ si fila ko yan sa parce que an b'aw bɛɛ fo donc ni mɔgɔ ka se de tɛ donc ni kila ma an kana mɔgɔw tɔɔrɔ kila ma an kana ala sɔnna ma an b'aw bɛɛ fo ni ala sɔnna ma manden ni ala ne ni fɛn min an bɛna jaabi di aw ma merci Keta an bɛ balan komana an ni Saliya Keta de bɛ ɲɔgɔn na i n'a fɔ an y'a fɔ a ye cogo min na manden fɔ bɛ ka baara bɛn ni o de ma n'i kɛra samɔgɔ ye o n'i kɛra homme d'affaires ye o n'i bɛ tiɲɛ kɔni kan manden ɲɛtaga kama vraiment an de bɛ se k'i yira diɲɛ la ayiwa an y'o fɔ manden bɛɛ lajɛlen ye o la ni Saliya ta ni kɔni ni mɔgɔ min fɛ an ka ɲɔgɔnna k'i ye dɔrɔn i bɛ se ka ne ka jeliba yɛrɛ wele ale ka numéro 78 39 55 56 n'i ye manden fɔ bɛɛ wele hali wo kɔnɔ ni ala sɔnna an bɛ t'i labɔ k'i yira diɲɛ la Saliya kɔni bi tiɲɛna fɛnɛ a bɛ komi manden bɛɛ y'a ye ni ala sɔnna ma hali fɔlɔ ni mɔgɔ min mako bɛ Saliya yɛrɛ la ka ɲininkali k'a la parce que a bɛ diɲɛ baara caman kɛ a kɛra gilasi ko ye a kɛra fɛn fɛn ye ayiwa Saliya ka numéro an bɛna o fɔ aw ye sisan Saliya ka numéro tubabukan o ye 76 30 76 69 27 08 voilà an ka kan b'a fɛ na 76 76 29 27 08
ayiwa dɔkoro ani seegin n'o tɛ zoro ayiwa witi ayiwa sali a y'a fɔ an ye k'a fɔ k'e bɛ baara wɛrɛ kɛ o ye tiɲɛ ye i ka baara dan ye gilasi ko in dɔrɔn de ye ka cɛ gilasi ka taa tɛ mɔgɔ balo dɛ cɛ masarenkɛ a ye gilasi ka bɛ mɔgɔ bolo n ka baara tɛ nin dɔrɔn de ye n ka baara tɛ gilasi ko dɔrɔn de ye an yɛrɛ fɛ maninkala yan baara ka dɔgɔ ne sen tɛ ko min na n'ala sɔnna k'i furasi wɛrɛ bɛ min y'an wɔɔrɔ ta tɛ kelen furasi parce que ale ye ji ye hinɛ ye tiɲɛ na quoi wala furaji 4 de bɛ n bolo mɛ 1 bɛ n ka so kɔnɔ yan 3 bɛ kɛnɛ ma masaren kɔni tuma dɔ i tɛ Sɛnɛgal fɔlɔ i ye Sɛnɛgal ko i baara bɛn tɛ kalabantiya ma dɛ kɛ bɛɛ ye Sɛnɛgal wa wala bon o diyara ne ye kojugu n bɛ n to yan n bɛ n profiter n bɛ foli kɛ n karamɔgɔkɛ la Bayan Dibi sɛnɛ n bɛ ko wɛrɛ kɛ min ni gilasi bɔ tɛ kelen n ye samɔgɔ le de ye samɔgɔ yɛrɛ n ye samɔgɔ le de ye k'i b'a fɔ k'i ye samɔgɔ i bɛ ɲɔ yira n na dɛ n bɛ ɲɔ yir'i la sisan a tɛ mɛn n ye dunu n ka jelikɛ jɔlen filɛ nin ye yɔrɔ mɔgɔ siri t'i ka jeli le mɛ nin bɛ se ka n seere parce que nin ye tontigi jeli de ye nin mɔkɛ tun bɛ ne mɔkɛ nɔfɛ n'a bilara ne kɔ a b'a dɔn n tɛ nkalon tigɛ ne tun b'a fɛ ka commune de dan in na mɛ ala mɛ n garijɛgɛ don commune na mɛ Komanakan bɛɛ ɲa la parce que media don a tɛ dogo la quoi mɔgɔ min ye ne dan yan kabako la ɲina mɔgɔ min ja dɛ kaba yɛrɛ i ma nɔgɔn la ɲina dɛ n ka jelikɛ tɛ nin de basi halisa an bɛ bɔ maninkaw fɛ yen an bɛ taa kasonkaw fɛ yen nin waati in na dabiya marabolo kɔnɔna na jeune premier n'o ye association fala ye kasonkakan ni maninkakan tɛ kelen dɛ maninkadugu de don o fana ye kɛɲɛba ye ayiwa an y'a to i ta la sabula e ka mɔgɔ don Fasamu Keyita jɔnjɔn dɔ o taara ka di ale ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la sifinnakaw olu fɛ n'o ye jeune premier ye a sera sa k'a fɔ ko baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra sibiri tɛmɛnen min ye Fasamu Keyita ye ale de bilalen don commune kunna sa ka waati la tɛmɛ kɛ yanni maire lakaw olu ka sigi Dabuya commune rurale kɔnɔna na nin waati in na baara kɛcogo denmisɛnninw y'a yira sa k'a fɔ k'o ɲɛna mairie a sera k'o jɔ ka baara belebelebaw sigi sen kan o la sa tableau d'honneur o dira a ma min ye ciwara ye o fana taara ka d'a ma maliyɛn minnu bɛ tunga la n'o ye diaspora maaw ye dugudenw bɛɛ lajɛlen bɔra ka na an ye jaa min sɔrɔ min ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Dabiyakaw yɛrɛ ka Mamadu Magasa fɛ an ka o jɛ ka o jaw filɛ ɲɔgɔn fɛ. Nisɔndiya ani ɲagari o de tun bɛ Dabiya commune kɔnɔna la nin sibiri donya in na février kalo tile 7 san 2026 ka jɔnjɔn di Dabiya mairie da la. Ni association des jeunes premier du Mali AJPM a ye waleɲuman dɔn ta ani foli ka ɲɛsin Dabiya maire ka nɔrɔbila ma n'ale ye Fasamu Keyita ye a ka cɛsiri la a ka hakili ɲumanya la ani a ka mara ko ɲuman na ka ɲɛsin yiriwa taasira ma ani maraliko ɲuman Dabiya commune rurale kɔnɔ Kɛɲɛba cercle ani Mali kɔnɔna la. Nisɔndiyalen don kosɛbɛ n'a fɔra k'a fɔ an fana ye jɔnjɔn sɔrɔ ne charge bilala mairie nɔ la a tɛ tɛmɛ 6 mois ni jɔnjɔn in ka taa k'a di ne ma vraiment nisɔndiyalen don contannen don population a kɛra ne ni n ka population bɛɛ de ye Dabiya commune bɛɛ nin kɔrɔ halisa an ka cɛsiri jeunesse ka cɛsiri n b'o fɔ waati bɛɛ n ka président le général d'armée Asimi Koyita n k'a ko ni ale échouera dɔrɔn ko sifinnaka bɛɛ de échouera an dun bɛ sira mun kan a ka kumakan an b'o sira de kan yan nin kɔrɔ an tɛ siri an bɛna an tɛ siri ka dɔ fara dɔ kan kontan mun b'an bolo bi bon n'i y'a lajɛ alhamdulilayi an ka mairie so an y'a kɛ sankanso ye a kɛra hôtel ye an tun bɛ baara kɛ gɛlɛya caman na mais an y'a kɛ sankanso n'i y'a lajɛ bi n'i ye cercles ta bi ça fait les références donc vraiment moi je suis très content ni AJPM mɔgɔw y'a jate minɛ ka na an ɲini ka na ko dɔn ko ka jɔnjɔn d'an ma vraiment diyara an ye an bɛ AJPM mɔgɔw fo an b'an ka faamaw fo an b'an ka autorités fo an b'an ka force de sécurité mɔgɔw bɛɛ fo an nisɔndiyalen don an contannen don. U ye jɔnjɔn caman d'a ma a kɛra marakɛbagaw la Mali kɔnɔna na o maa cɛsirilen ye kosɛbɛ n'an b'a fɔ a ma l'homme de l'année 2025 san 2025 kɔnɔna la
n'a ye jɔnjɔn caman sɔrɔ n'o bɛ tali kɛ tableau d'honneur la ka fara jɔnjɔnw kan ani jalaw n'a dira AZPM fɛ. Ne association des jeunes premiers du Mali a président ba ne Lassana Jara ye an bɛ baarakɛla dɔ de ka kɛnɛ kan n'o ye Fasabu Keita ye ala y'a kɛ ale tun bɛ mairie kɔnɔ san 15 a y'o kɛ régisseur de recette la jamana ye danaya ta k'a d'a kan jamana kɛlen ka danaya ta k'a d'a kan a kɛra chargé ye kalo 3 kɔnɔ a ye mairie ci k'a jɔ kalo 3 kɔnɔ a ye baara kɛ misiri la kalo 3 kɔnɔ Sescom ko a y'o baara kɛ ladilikan a ka continuer baara fɛ mun bɛ Mali sɛgɛn baarakɛla de man ca i mana mun bila jɔyɔrɔ mun na o ko k'a yɛrɛ ye mais n'i ko ko jamana baara bɛ kɛ jamana la. O tɛmɛlen kɔfɛ maliyɛn minnu sigilen dɔ jamana kɔfɛ n'o ye diaspora mɔgɔw ye olu fana ye tableau ciwara d'a ma a ka dɔ fara a ka cɛsiri kan walasa Dabiya commune a ka kɛ tamasɛrɛ ɲuman ye Mali bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la a yira la k'a fɔ ko o ɲɛ b'a ka baaraw la Dabiya commune kɔnɔ. Ne tɔgɔ ye Amadu Ture ka Dabiya ka cɛ ni muso bɛɛ lajɛlen fo malien de l'extérieur tɛ se ka to fɔ nin ko in na parce que malien de l'extérieur mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ ka daminɛ farafinna fo ka se farajɛla tubabu fɛ ani arabu fɛ a mana kɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ jamana wɛrɛ t'an bolo ni Mali tɛ an ka baara dɔ de ye nin ye ka faso jɔ alors n'a fɔra ko jeune groupe dɔ bɛ association dɔ bɛ yen nɔ minnu bɛ jeune baarakɛlaw lajɛ ka courage don u la alors k'u ka ɲumanya wale ɲuman dɔn kɛ u ye u ɲɛnama ka sɔrɔ u ma sa an bɛ se ka min kɛ hakili la o ye ka fara u kan en tant que malien de l'extérieur alors an b'o cadre de kɔnɔna na yan bi Dabiya maire monsieur Keita ye kalo 3 kɔnɔ a ka nomination na a sera ka réalisation ba dɔ de kɛ mairie kɔnɔna na donc an ko cogo si la nin ko in tɛ se ka fɔ an kɔ il faut que malien de l'extérieur minnu fana bɛ yen nɔ minnu bɛ ka faso jɔ an kɔfɛ yan parce que an fana bɛ ka taa fɛn ɲini de la alors minnu b'a jɔ an kɔfɛ yan an fana trophée min ni jeune premier b'a d'u ma an tɛ se ka to kɔ o la an fana seko ye min ye alors an b'o fara tableau kan k'a di k'a yiru la k'a fɔ an bɛ ɲɔgɔn bolo u bɛ k'an de ka baara kɛ an kɔ yan nɔ donc an b'u nɔfɛ an mana kɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ an hakili b'u la an dusukun b'u nɔfɛ an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka jɛ ka jamana in jɔ an ka hɛrɛ alors an b'a fɔ a k'a cɛ siri dɔrɔn bamananw b'a fɔ cogo min na foro daminɛ ye waa bɔ ye i nana kalo 3 i sera ka nin réalisation kɛ donc ni trophée dir'i ma kungo fana de dir'i ma a bɛ n'a fɔ wuli i ka dɔ fara cɛsiri jala kan alors an b'a fɔ monsieur le maire ye a k'a cɛsiri a ka nin ɲɔgɔn caman kɛ wa an jigi b'a kan fana a b'a kɛ ni ala ka jɛ ye. Nin wale ɲuman dɔn kɛnɛ in a ɲamaya tun bɛ kɛɲɛba préfet ale ka dankan filanan bolo n'ale Asaliya Agareza ye. Dabiya cɛ a muso denmisɛnnin an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen bi an nana kɛnɛ min kan o de ye association des jeunes premiers du Mali olu de y'a laɲini ko ka na jɔnjɔn di Fasabu Keita ma n'o mairie kalifalen do la bi na association des jeunes premiers du Mali ne b'a dɔn u bɛ yala Mali fan bɛɛ k'a lajɛ mɔgɔ minnu ye baarakɛlabaw ye ka to ka jɔnjɔn k'u ye walasa u ka lakodɔn parce que olu ka hakilina la u y'a ye yɔrɔ fan bɛɛ i b'a ye baarakɛlabaw bɛ yɔrɔ dɔw la yɔrɔ minnu lakodonnen tɛ kosɛbɛ baarakɛlabaw bɛ yen mais mɔgɔ si t'u valeur dɔn bon depuis que jeune premier nin baara in daminɛ u bɛ yala fan bɛɛ u bɛ taa u bɛ mɔgɔ dɔw bɔ wo kɔnɔ minnu bɛ baara gɛlɛnw na jamana ka développement kama donc vraiment an bɛ jeune premier association bɛɛ lajɛlen fo ka seereya Fasabu Keita a ka kɛ chargé ye ka se bi ma n'a ma baara foyi foyi kɛ k'a dan ni mairie kura in jɔli dɔrɔn na vraiment ani médaille ka kan vraiment ani médaille ka kan jɔnjɔn min bɛ ka d'a ma bi a n'a ka kan a ka dɔ fara a ka cɛsiri kan a ma d'a ma pour que a k'a fɔ voilà ne ye jɔnjɔn sɔrɔ dɔn ne t'a banna non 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 c'est le moment de persévérer i k'a lajɛ i ka dɔ fara i ka cɛsiri kan ka i ka commune kɔnɔdenw ka bɛn ni keleya ɲini u ni ɲɔgɔn cɛ aw bɛɛ ka don da kelen fɛ aw ka bɔ da kelen fɛ association des jeunes premiers ma toujours ka f'u ye k'a fɔ vraiment u ka nin hakilina jamana b'a kɔ bi jamana b'a kɔ sini maintenant u k'a lajɛ Keɲeba cercle kɔnɔ jeune valable baden bɛ yen u k'a lajɛ u ka yala n'u yala la ne tɛ mɔgɔ tɔgɔ f'u ye dɛ mais olu yɛrɛ b'a ye baarakɛlaw bɛ yen minnu
bɛ se ka fɛn kɛ an ka président y'a fɔ cogoya min na son excellence le général d'armée Assimi Goïta président de la transition chef de l'État a ko n'ale échouera Mali jeunesse bɛɛ lajɛlen de échouera o dun tɛ an ka laɲini ye ni jɔnjɔn in bɛ ka di jeunes ma ça veut dire que jeunes bɛ ka président ka hakilina baara jeunes bɛ ka président ka hakilina baara parce que président ko k'u cɛsiri walasa échec kana kɛ fan si donc an bɛ yan on est à plus de 500 km de Bamako mais an bɛ an ka Mali drapeau bɛ an cɛsirilen don jamana baara la vraiment ni ja président ye kojugu. Fasambu Keita somɔgɔw ka fara Dabiya population bɛɛ lajɛlen kan u ye foli k'a ye a ye baara minnu kɛ commune kɔnɔna la ani k'u ka seereyaw yira a tagabolo la commune kɔnɔ. Ne den ye Fasambu ye Fune Fofana ni kɛra kunnakoliba le ti ne bolo n den bɛ tantu a bɛ jagi a ka ko bɛɛ kɛ a y'a damu na misiri ma a b'an o la ka n'a mairie-so lɔ a ye ne kan kunna wuli a diyara n ye a bonyara n ye ala ma si di la ma k'a laban kun ɲuman di a ma k'a tɔgɔ di ma di a ma. Ne tɔgɔ Mamadu Keita ne ye Danugu jeunesse ɲɛmɔgɔ ye n bɛ bɛɛ lajɛlen fo fɔlɔ an bɛ association jeune premier du Mali fo u ka nin wale ɲuman in na u nana reconnaissance min kɛ Fasambu ye u nana k'an ka commune bɛɛ de ye Fasambu ye ɲɛmɔgɔ ɲɛnama ye depuis a sigina baara la an ka yɔrɔ la ani sisan cɛ ko camanba de bɛ ka yɛlɛma donc o la ni olu ye nin waleya in ta ka ɲɛsin an ka chargé ma an fana tɛ se ka to sigilen o togo la minnu bɛ ka na n'an fana m'a yir'u la ko ɲɛmɔgɔ min b'a kunna tiɲɛ yɛrɛ la ɲɛmɔgɔ ɲɛnama don o de la an fana ye nin délégation in formé ka na fɛn in ka kɛ an bɛɛ lajɛlen ɲɛna an nakun de ye o ye depuis a sigira waati min na fo ka n'a bila nin waati in na bɛn ni keleya o de sabatilen don an ka yɔrɔw la fɛn caman kun bɛ yen minnu kun bloquelen don minnu kun tɛ ka sira sɔrɔ mais depuis a nana a bɛɛ lajɛlen bɛ ka sigi a sen kan. An y'a jateminɛ Fasambu n'a ka kan les chargés d'expédier Fasambu Keita il le mérite c'est togo di n'i y'a jateminɛ avant que Fasambu ka na mairie la mɔgɔ caman de tɛmɛna mais an y'a ye dans un bout de temps kalo dama dama Fasambu nana expédier la an y'a ye dɔn an ka mairie tagabolo a falenna mairie tun bɛ toliso de la mais bi a ye to mairie yɛlɛma a y'a kɛ étage kɔnɔdimi tɛ de ɲɛdimi de dɔn bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la de raison pour laquelle ne kɔni t'a nisɔndiya dan de dɔn ani récoltat bɛɛ lajɛlen an nisɔndiyalen dɔn et puis an kɔntannen dɔn an b'a fɔ Fasambu ani cɛ a yɛrɛ a n'a ka kan de. Ne ye Kasim Jawara secrétaire général de la mairie alhamdulilayi baara ye initiative de ni initiative b'i la a bɛ se ka baara ɲumanw kɛ ani b'i baarakɛɲɔgɔnw fana lamɛn alhamdulilayi a bɛ se ka baara fana ɲɛ i bolo i b'a tɔgɔ duman sɔrɔ alhamdulilayi an bɛ ala tanu. tɔgɔ kɔnte b'a minɛ ka taa muso la ɲɛmɔgɔ dankan la an kɔntan ne ba de don mise wasalen fana don baara o baara n'i b'a kɛ i b'a kɛ sariya kɔnɔ Fasambu dunna baara bɛɛ a b'a bɛɛ kɛ sariya kɔnɔ président fana y'o de fɔ Asimu ko bɛɛ ka baara kɛ sariya kɔnɔ a dun bɛ baara la sariya kɔnɔ ala baara in musow kɔntannenba de b'a la an man dansi sɔrɔ a la hali bi ni fɛn wɛrɛ bɛ d'a ma min tɛmɛ d'a ye an sɔn de b'o ye a ye musow ladiya ka fini tigɛ k'a di musow ma ka an na mairie ka bureau jɔ k'a ɲa a bɛ ko bɛɛ de la Dabiya commune kɔnɔ ni mɛn fɔra ni mɛn ma fɔ a bɛ ko bɛɛ la Dabiya commune kɔnɔ sisan kɔni an na foli b'a ma hali bi ala ka sini a jɔyɔrɔ ka bon ni kɛnɛya la fɛn fɛn ni nana ma ni sariya don a b'a la taga sariya bolo ni sariya tɛ a t'a la saga sariya bolo o fɔlɔ-fɔlɔ o ka ɲi. Mamadu Jaabi ne balima min ye Dabiya kɔnɔ Asamadu Jara di ta ma a diya tɛ n yɛrɛ ye kɔla mun kan den min bɛ hakili b'a la mansa dun bɛ kɛ ni hakili t'i la mansa bɛ di mɔgɔ de ma dɔnni bɛ mɔgɔ min na ni hakili b'i la ni man kɛra ni man kɛra hakili mana k'i la ɲɔgɔn ni man kɛra yɔrɔ dɔ bɛ yen i bɛ tɔrɔ pɛ bari Asamadu Jara de ta ma ne ka diya tɛ n yɛrɛ man di wa fana n b'a fɛ parce que mɔgɔ min kɛ taa dugu fɛ a kɛ taa dugu fɛ a kɛ taa commune fɛ o bɛ mɔgɔ ɲuman de kɛ ala kana lɛnɛ a tɛɲa ala k'a mɛn dugu kɔnɔ ala kana malo tɔgɔ Segu Keita e ye Dabiya dugutigi ye n bɛ ala fɔ k'a barikada parce que n'i ye ɲɛmɔgɔ sɔrɔ n'a tilinin dɔn e bɛ ala fɔ Fasambu a tɛ baara foyi kɛ n'a ma dugutigiw ye an bɛɛ bɛ jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn ale bɛ bonya min da dugutigiw kan maire caman tɛmɛnen a olu m'o kɛ dɛ hali u man jate mais Fasambu kɛra maire ye a ko k'ale baara kɛ ɲɔgɔn ye dugutigi dɔ ye donc o kosɔn n'i y'a ye jala dira a ma kun wɛrɛ t'a la dɛ a ka baara ɲɛ de ka ɲi n'i ka baara ka ɲi ala bɛ fɛn dɔ d'i ma hakili tɛ min na
mɔgɔ ti yɛrɛ bonya mɔgɔ ti yɛrɛ sɔn o le ala sago sago vraiment a jala dira ma a bɛɛ n'a ma a diyara n ye an bɛ dugawu kɛ dɔrɔn ala k'a ni hɛrɛ bɛn. Maaw bɔra Kɛɲɛba cercle lamini bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ka ɲɔgɔn sɔrɔ yen. Dugutigiw, maires, sigida ɲɛmaw, société civile ɲɛmaw, o bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen k'u ka nisɔndiya jira ka fɔli kɛ Fasambu Keyita ye a ka cɛsiri la. Commune sigira a mɛnna baaraw kɛra commune kɔnɔ ale tun bɛ registré la a bɛ dabiya dɔn ne baarakɛ ɲɔgɔn dɔn société civile la SPD ni mɔgɔ min ye ne bonya Fasambu bɔ mɔgɔw la jamana ka nafa bɛ yɔrɔ o yɔrɔ an bɛ kuma ɲɔgɔn fɛ association n'i nana n ka foli bi. Batuba Siso ye Gɛnugɔrɛ maire ne de ye Kɛɲɛba maire bɛɛ ka syndicat ne de y'a président ye depuis ni u ye nin f'a ye don min a ye n wele k'a fɔ n ye k'a tɛ se ka kɛ n kɔ dɛ ne ko n ko n bɛna mais avant tout ça depuis a nana a tɛ foyi kɛ n'a ma fɔ n ye adamaden ɲa ko bɛɛ ye bonya de a ye n bonya kojugu maire bɛɛ de bɛ yan bi Kɛɲɛba cercle maire bɛɛ de bɛ yan bi nimisiwasa sɔrɔ dugawu kɛ ala ka baara taga ɲɛ ala k'a kisi voilà parce que jama baara ma nɔgɔ. Nin waleɲuman dɔn kɛnɛ nisɔndiya kɛra ni dɔnkilidaw laadala foliw dankura walasa ka sigidalamaw k'olu nisɔndiya kosɛbɛ ani ka Fasambu Keyita k'ale jansa. N'an bɔra dabiya an bɛ taa Koro min ye denmisɛnnin 230 olu y'u ka wolosɛbɛnw sɔrɔ k'a yira sa k'a fɔ ko min ye Korokaw fɛ yen maa minnu y'u sigiyɔrɔw bila sa mairilakaw olu ni association min bɛ yen n'o bɛnnen don baɲumankɛ minnu bɛnnen don adamadenw ka hakɛw tɔbɔtɔli kama ale ni sisikaw ka bolofara olu de jɛra ka baara in kɛ ka se ka wolosɛbɛn k'a dilan k'a di denmisɛnnin 230 ma Koro marabolo la minnu kun y'u sigiyɔrɔ bila an bɛ to Korokaw fɛ hali bi maa minnu bɛ yen sa n'olu bɛ kalanso kɔnɔna na kalanso minnu bɛ yen n'olu bɛ Koro yɛrɛ dugu kɔnɔna na jirisun kɔni jiriju 40 o taara ka d'olu ma min ye musaka ye sa o kɔni bɛ taa se sebawari 10,000 de ma 10,000 jiriju minnu talen filɛ ka di ni kalanso nin ma sa kalanso min bɛ n'o fɔ ma ko Guro Anayi n'o ye seconde cycle ye Korokaw fɛ yen a dira olu de ma maa min bɛ yen sa ni ale yɛrɛ bɛ yirituru kɛ Pomorodugukaw fɛ yen ale de kɔni ye baara in kɛ k'a di yaasa kɛnɛ bɛ se ka sigi cogo min na ekɔliso kɔnɔna na yiritu bɛ se ka bila mun yiritu bɛ se ka sigi min na yaasa ka se ka ja kungo k'o kɛlɛli kɛ kalandenw yɛrɛ ka se k'u wasa don a la Kayikaw fɛ yen maa minnu bɛ yen sa n'olu kɔni bɛ tungarankew ka kow kunna olu jɛra ka barosigi kɛ barosigi min n'a kɛra minisiri min bɛ farafinna ka kelenya ale ni tungarankew ka kow kunna sa ale y'o barosigi ɲɛnamaya nin kalo in juma tɛmɛnen Kayikaw fɛ yen marabolo kɔnɔna na maa bɛ yen n'u bɛ tungarankew ka ko kunna sa olu bɛɛ lajɛlen nana tungarankew tɔgɔla so yɛrɛ kɔnɔna na ka se ka barosigi kɛ baara minnu kan ka boloda san nata kɔnɔna na ani kɛrɛnkɛrɛnnenya la degun minnu bɛ yen ka se ka olu dɔn yaasa maa minnu bɛ yen n'olu kɔni taara tunga la n'u seginna ka na u bɛ se ka kunbɛn cogo min na ka ɲɛ basigi ni hakilisigi kuma bɛ se ka foyi cogo ani fɛɛrɛ ɲuman min bɛ se ka sɔrɔ bolomayɛlɛma baaraw ka se ka u bila o la halisa Kayikaw fɛ yen maa 45 n'olu seginna ka bɔ tunga la sa kalan kɛra olu kunna o maa 45 bɛɛ lajɛlen olu ka kalan kɔni o daminɛna février kalo tile 6 kalanso min bɛ yen n'o yɛrɛ bɛ Kayikaw fɛ n'a fɔ ma ko atelier école de Kayi baara in sigikun ye min ye sa ni maa 45 ka se ka bolomayɛlɛma baara sɔrɔ u yɛrɛ ye ka yiriwali kɛ sigida kɔnɔna na u bɛ se k'u yɛrɛ ta cogo min tunga ale kɔfɛ min ye fɛɛrɛ in ye sa ale sigilen don diɲɛ seleke naani tɔgɔla tɔn fɛ minisiri min bɛ maliden minnu bɛ kɔ kan ani farafinna ka kelenya o sinsinli o hukumu kɔnɔna na Gawokaw fɛ yen arajo so min bɛ yen n'a fɔ ma ko arajo Koyima ale ye san 22 sɔrɔ arajo Koyima ka san 22 sɔrɔli o bɛnna février kalo ale tile 8 ma san 2000 ale ni 26 min ye san 22 ɲɛnajɛ in ye sa a kɔni daminɛna bɛn ni kelenya min ye arajo yɛrɛ jɔyɔrɔ ye min ye ka se ka kunnafoni sanumanw di u ye jolidiw fana kɛ baaraw kɛra sen kan fana ka dugawudon kɛ kuranɛkalanw ka dugawu kɛ sa arajo san 22 wɛrɛ ala k'o fara Koyima ale ka Gawokaw bɛɛ lajɛlen ka lafiya o hukumu kɔnɔna na an bɛ te fɛn fɛn fala ye an bɛ sɔrɔ ka na sa kɔkan kibaruyaw olu la dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wari t'a de o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta Sita Sidi ka numéro filɛ nin ye wari ci wari sera Allô
wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni mali warici sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda Burkinakaw fɛ yen maa 8 u ka minisiri kɔrɔ min kun sigilen don adamadenya tɔbɔtɔli kama n'o ye Lord Zongo Hien ale ni a ka maa min tun bɛ musakako kunna n'o ye directeur de finance ye Kami Yake ye olu bɛɛ lajɛlen welela kiiri bunakun ka kunungo ka sababuya kɛ Wagadugukaw fɛ yen sa kiiritigɛyɔrɔ min bɛ yen n'o ye Wagadugu kiiri instance fɔlɔ ye k'u minɛna yuruku ani dungo juguya la musaka min ka ta ka di maa minnu y'u sigiyɔrɔ bila Burkina ale kɔnɔna na kiiri in ale bɛ to senna fo ka taa se dɔgɔkun 2 ɲɔgɔnna ma Burkina Faso halibi u ka furancɛla wasabulon y'a yira sa k'a fɔ kunungo parti politique minnu b'u fɛ yen sa ko u bɛɛ lajɛlen ci ka kɛ ni furancɛla fanga yɛrɛ ka baaraw bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ cogo min na Burkina Faso parti ninnu cilen kɔfɛ fɛn fɛn bɛ yen n'o sɔrɔlu kɔ sa o n'a ta ka bila jamana wagane ale kɔnɔna na Senegalikaw fɛ yen maa 14 siganana olu minɛna k'a fɔ sa ko min ye cɛw ni cɛw ka jɛ muso ni muso ka jɛ k'olu ye o baaraw sigi sen ka Senegalikaw fɛ yen polisilakaw y'a yira sa k'a fɔ k'u kɔni tun bɛ ka nin baara in kɛ Senegali ale ni Faransi ni ɲɔgɔn cɛ maa caman bɛ yen maa minnu dɔnnen don kosɛbɛ k'olu minɛnen don nin ko in na ale ni sifinnakaw caman minnu kɔni bilanen don nin ko in na kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu bɛ yen n'u yɛrɛ ko k'u bɛ sirabana kɛlɛli kɛ olu ka kɛnyɛrɛye tigilamaa dɔw k'olu fana caman bɛ a ko la Guinée-Bissaukaw fɛ yen fanga ŋwaradaba bɛ yen n'o ye Domingo Simon Pereira ye k'ale welela kiiri tigilamaw fɛ n'o ye Sɔrɔdasiw ka kiiri ye sabula ko sigana kɛlen don k'a ye k'a fɔ ko Bamanci bingali ale ni fangadaraki waliya ŋaniya minnu talen don maa caman fɛ ko a b'olu caman jukɔrɔ kiiri tigilamaw ni finitigilakaw sa olu de kɔni y'a wele k'u bɛ taa ɲininka dalakaw na kunungo Tinisikaw fɛ yen bayɛlɛmali hukumu kɔnɔna ka se ka kuran sɔrɔ sa n'o ye panneau solaire ye Tinisi y'a yira sa k'a fɔ ko ni Ala sɔnna ma a bɛna projet belebeleba sigi sen kan hakilina in bɛna to sa mɔgɔ maa bɛ yen sa n'o kɔni ka guwa kuran o mago ɲɛ bɛ se kuran ma n'o tɛ se ka tɛmɛ kilowati 1,040 kan u bɛna min ye panneau solaire di o guwaw ma fu yaasa ka se ka olu dɛmɛ cogo min na u ka se ka waati gɛlɛnmanw olu tɛmɛli baaraw kɛ Marokaw fɛ yen maa 4 o de tora ji la min ye sanjiba dɔ sa o de kɔni wulila kelen bɛ u bɛ k'o ɲini hali bi olu ye mɔbili de ta sa san wulilenba sibiri tɛmɛnen k'u b'o kunda u ka dugudennin dɔ kan n'o ye Tetuani ye u y'a yira sa k'a fɔ ko maa 4 kɔni olu ni tora la ji ale fanga bonyana mɔbili ma ka taa mɔbili kɔni bɔ k'a bin o maa 4 su olu yera Keniyakaw olu fɛ yen wulikajɔ bɛ senna sa yaasa ka Kenya yɛrɛ ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ se ka sigi sen kan cogo min na ka kungo kɔnɔnaw yiriw ni min ye bagan minnu bɛ yen ni maaw bɛ t'olu filɛ n'o ye Kenya yɛrɛ ka nafasɔrɔ siraba ye sa ko k'olu sinsin ni baaraw kɛ san daminɛ in na sa k'a yelen don k'a fɔ min ye tunkaranke caman ye ale ni maa minnu bɛna na yɔrɔ sawulenw lajɛ k'u kɛlen don k'u yɛrɛ minɛ Kenya la nin waati in na fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ka sigi yaasa u bɛ se ka na cogo min na nanzaraw ka kelenya tɔnba n'o ye Union Européenne ye kunungo ale y'a yira sa k'a fɔ bɔlɔlɔsira kan a bɛ fɔ min ma ko Meta n'o ye Amɛrikɛnw ka subahana mansin bɔlɔlɔsira dɔ ye ni ale yɛrɛ bɛ WhatsApp b'a a bolo a ko sa k'u b'a ɲini u fɛ k'u ka WhatsApp kɔni dayɛlɛ hakili jagabɔ kɛrɛ min sigilen don sen kan bi n'a bɛ fɔ ma ko intelligence artificielle olu maaw ka se ka don a kɔnɔna na k'a lajɛ min ye WhatsApp messagerie u ka se k'a sɔrɔ nanzara jamanaw la ko n'o ma kɛ u bɛna fɛɛrɛ ni dabali tigɛ yaasa ka WhatsApp ka dan sigi a ka ko la nanzara jamanaw la n'o ye Union Européenne ye Chinois olu fɛ yen kunnafoni gafe dɔ n'u b'a fɔ ma ko Hong Kongais ale kɛrɛnkɛrɛnna sa a ɲɛmaa ye maa min ye n'o ye Jimmy Lai ye ale bilara san 20 kaso la maa kofɔlen k'ale kɔni tun bɛ sɛbɛnni kɛ sa min ye démocratie ye k'o majamu fanga k'o kɔni k'o jalaki kosɛbɛ min ye Jimmy ye a si bɛ san 78 na kabini san 2020 kɔni a bɛ kaso la min ye Apple Daily ye n'o bɛ bɔ don n'a dugusajɛ n'o bɛ démocratie ko kuma fɔ ka sini jamana yɛrɛ kɔni k'ale sɔsɔ kosɛbɛ maa kofɔlen ko a bɛ baara kɛ o de hukumu kɔnɔna na fala ye an b'an ka ko kuncɛ ni min ye o ye farikolo ɲɛnajɛ ye Egli ale tun bɛ baara la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Marokaw fɛ yen fala ye i b'a dɔn k'a fɔ ko supporter jɛkulu 2 de bɛ an fɛ yan Adamate Kulubali ale ko sa k'u ye tagali min kɛ Maroc k'olu ka segili kɛra ka na hɛrɛ ni baden na min ye senazam ye ko u selen Maroc kɛnɛ kan maa minnu bɛ yen n'o y'olu ka tɔn kɔnɔmaw ye fala ye maa minnu bɛ yen sa n'o ye dɔnkilida ɲɛmaa ye ko sefa wari 30 de dira o ma 20,000 ani 2,000
o dira min ye burufiyɛlaw ni burufiyɛlaw olu ma dɔnkɛlaw olu ta kɛra 10,000 ye o sen tɛ wari la wari minnu dir'u ma kɛnɛ ka ye maaw fɛ kunnatigɛla ministre des sports de wari min di Adamate Kulubali congrès national des supporters du Mali ko n'olu ka baara mɔnɔbɔlen ko k'a yira bɛɛ lajɛlen na wari min dir'u ma a sera a seyɔrɔ la u bɛ dan segi sɔgɔmada in na kibaruya la kibaruya mun dira ani ne yɛrɛ fɛ ni Ala sɔnna a ma an na ɲɔgɔn sɔrɔ waati wɛrɛ kibaruya wɛrɛw k'olu di bɛɛ lajɛlen ma Ala ka tile hɛrɛ cɛ Ala ka sɔn ɲuman kan ye si ni kɛnɛya ni labanko ɲuman Ala k'a d'a ma Jaba Sidibe n'a bɛ Salakaw ka sigi la an b'a fɔ Fala ye k'a waleɲuman dɔn a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen Sirima Bacili monsieur le maire commune 4 maire kɔrɔ k'an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn ka sori Kɛmɛso k'ale fo min ye Bayibayi maire du district kɔnɔna na les jeunes Cɔrnɔ Umar Asi Jalo sɔgɔma o sɔgɔma lamɛnli k'an b'a fɔ a la ani maa maa sɔgɔlen nana diaspora la n'o ye maliden minnu bɛ kɔngɔ fɛ k'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn a k'an bɛn waati wɛrɛ an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 36 75 ngo 98 17 36 45